Ambe tene la bi Décembre kalo tile kɔnɔntɔn an balimaw aw ni ɲankuma Mariatu don kibaru kɛnɛ kan. Kibaruyaw y'a yira k'a fɔ jumado an ka finitigiw ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga dɔw la Paru. Kunnafoni minnu sera masa o y'a yira k'a fɔ Paru n'ale ye dugu ye mun bɛ Bajangara mara la. Jatigɛ wale tabaga dɔw de kɔni y'a laɲini k'a fɔ u bɛ bi an ka finitigiw ka Paru donda la. O ko in senfɛ sa a yirala k'a fɔ an ka finitigiw fana kɔni y'u firifiri ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo kosɛbɛ. O de kɛra sababu ye ni jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni bolila. Nga o ma k'a bannen dɛ, finitigiw fana boliliw nɔfɛ ka taga fo u ka dagayɔrɔ la. O de kɔni kɛra sababu ye ni dankari kɛra ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ la ka se k'u ka dagayɔrɔ fana kɔni ci. Ni wale in kɛra sababu ye ni jatigɛ wale tabaga 5 kɔni tayara. Nga Ala barika la an ka finitigiw ka fanfɛ a yirala k'a fɔ mɔgɔ ma bana ko wa mɔgɔ fana kɔni ni ma to ni ko in na. Halisa jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ Novembre kalo tile 30 Faransi ka kɛlɛbolo min kɔni bɛ Mali la olu y'a yira k'a fɔ olu ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga dɔw la. Kibaruya minnu sera ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ groupement kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Douanza ko Novembre kalo tile 30 Faransi ka kɛlɛbolo n'o ye Barkhane ye olu kɔni ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga dɔw la n'olu tun bɛ moto de la. A yirala sa k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛla ninnu yɛrɛ kɔni k'u ye baara kɛ n'u ka sanfɛ machine ninnu de n'u bɛ wele ko hélicoptère. O kama a yirala k'a fɔ jatigɛ wale tabaga minnu tun bɛ moto la u ye mugujugu ci olu la ni dankari sera ka kɛ dɔw la ko wa moto yɛrɛ fana caman kɔni tiɲɛna. Barkhane mɔgɔw yɛrɛ ka fɔ la k'u kun sigalen don a la ni k'a fɔ ni jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni kun tɛ k'u ɲɛsin an ka finitigiw ka dagayɔrɔ de ma. K'o de kɔni kama olu ye mugujugu ci ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na. Hali bi kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ taa an sɔngo mara la. A yirala sa k'a fɔ sibiridon Faransi kɛlɛkɛcɛ dɔ kɔni banana yen nɔ binganni wale dɔ la. A yirala k'a fɔ sibiridon Décembre kalo tile 7 kɔnɔna la an sɔngo dugu kɔnɔna la ko Faransi kɛlɛkɛbolo dɔ n'olu kun b'u ka jateminɛ yalaw la mobile la n'a bɛ fɔ o ma ko voiture blindée. Ko mobili kelen de kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu dɔ kan n'o fana kɔni cira. A yirala sa k'a fɔ dugu jukɔrɔmugu in kɔni cili kɛra sababu ye ni Faransi finitigi kelen kɔni banana kosɛbɛ. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi ni mɔgɔ kofɔlen bɛ dɔgɔtɔrɔw ka bolo kan. Kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. An bɛ taa kunnafoni kuncɛ Kayikaw fɛ yen. A yirala k'a fɔ Décembre kalo tile 7 kɔnɔna la yenkaw kɔni bɔra k'a tagamaba kɛ. A bɛ wagati damadɔ bɔ maliyɛnw bɛ ka tagama kɛ ka tugu ɲɔgɔn na walasa ka se k'u ka nisɔngoya kɔni yira Faransi kɛlɛkɛbolo ta fanfɛla la. O hukumu kɔnɔna la Décembre kalo tile 7 Kayikaw fana kɔni bɔra k'a tagamaba kɛ. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu ka tagama kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'olu bɛ fɛ k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la de k'a fɔ Faransi ka kɛlɛkɛbolo min kɔni bɛ Mali la olu tɛ fɛ u ka to yan fiyewu ko fɛn min ye Rusi ka kɛlɛkɛbolo ye u bɛ fɛ o de ka na. O de kama ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka tagama kɔnɔna la u ni photo dɔw tun bɛ yala la n'o ye Vladimir Poutine ale ni IBK photo ye. Vladimir Poutine ale kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ale ye Rusi président de ye. O kama u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ Faransi de ka taa walasa Poutine n'a ka mɔgɔw ka na. An balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi tɛnɛndonya ma o de kun ye nin ye. Ala ka dɔgɔkun hɛrɛ d'an ma aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.